So much. Manso. Ego. Naam. Kulibashitira. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Merci. Sumbora kaya. Ora bu. Sana. Liba no wakati sina. Odo wakati jume. Sija kuma. Demsano wa avenir ko wakati. Gogo. Ega yelo kuma na. Nga ni yelo ko kuma de. Yelo kuma ke. Don be na duje kan de yego. Nga nyini fam. From so nyuma kini be kan ni. Dinga sinye sigi nyuma so. Wa malo e akili bi de de bi plan. Nga kana jo. Ni klala ni la bembe la. La bembe la bembe. Ko be ke sababu muru ana dron ko ba sinye sigi gira. Ni ka para be ni. Femi e erete. E kon ba do ni hamina ko shu. Ko ni hamina ko kini. Ne ka para rom la bembi. Ni ne era be para le. Ne ka la be na be. Muru ana do ni. Wambado muru bo be kala ni na. No, sekali joro papa. O kama ikana joro. Muru na do ni sisi gira ni. Nyafa. Muru ngani kana ko. Ali kalo sali muru ko ko sala. Effectivement, le tout le monde a kalo saradi. Na après nana yi kalo sarai maki. Ote bashi. Mboto bi menjija to ko sugu fe. Kalo temele ni kalo. Mani ga naso ma di mani konfa. Boni ta sugu la. OK, ngera ba. Me ka appel dore kono. No appel fana sisa. Ngera bo. OK. Na yan ngambo. Me war bla so. Kame ona. Levi, ege no chugu lewan. Ne ma kan da yiga ni no sugu ndabla. Jugo dese de bila o ba safna go dese de bila. Ha? Muna ti ko ki changer. Ni fini wo dese ko bila samba famu me o fana ti la. Me ba na ha iwele kun tuire. Me ni chi ka da fi. Ibe taga ni tara ni ya sora de jamachela. Ikana kuma. Me na ti jamachela. Iba fa na ko ne ko kunyi blangorom dama. Ka go di na kana yana. Yenga kuma famu. O ibsigata. Ma, ne tara. Ne ta balotana. Ai, kana ta balontana ka sori mana ni ngachire yama. Ibe na noyo foro ibe sora ka ta balontana. Ni bora balontana yoro fana ni mi ko ha ba fi fa yana. Ibe rega no ko nunu madai. Taka. Itelia yama. Demsenu hani no ko wi. Inala chega levi no ko chugo lewa. Na fayi ni sabna made. Ni toro mi no ko jaw ko balontana. Me minga gelanga na nega chiba ode ka gela bida gogo anto mpe ya kena sava bashfe ande undo tarasula anche do abi bashfe tala an sam bora wargo kumare la ente muso ko wargo kuma tsega fasanche wa binta otene tenyire baso ga nyini tano ga sora ta be benuru ne ni ngade mselo jasa ala na korogwe nde yera du amanye soro nga amba ko ibaro ni ni ko nunu keke kata du dola ke abina fo ye fendo de ke mafuge onyi maimi ibi akili sigi kamo nyana manyi surtout era bi che tanto to go ni o tanto do chete munubulu olu patiente ki tan nyo ko ne nyini anete ngoni tabarikala ne nyuma soro wallahi amedo ke alsa ala ka do fara ka soro amina wallahi nani tata mina ya ngorola okay ne repete na kame ora kame ame kuma ko fe
Imalo ko gugu ya nya kar kora la bonena. Ani so ani ka jiri sara de ko. Ne chere aga jena tige fembe beninu ni ndiuma. Ame ko nyinu anti go so. E kele go so ra ibi tada le fe kono ka jemi ne. Ni che ko mbe ko ki ela gugu. Ani e bita to me ora e be boli bidu. Nte fo e fenya. Non, ninko yere te ka se ka kune gugu femele. Ina ni na do. Nterumso eti cheda la fe kono bla da me kene tan. Ni en sigle ka so domina ke. Ibna do ko yala ni je kam. Mo be ka warti ku ni no te ka so. Ta so ne fengi bodu bodi ngani yala ni te yala. Te be ma gudo me mai de. Ne vie ba me. Amene ba wolo. Na guti kwe ne na gwi ba de kwe. Ni na kwe ne ba kwe. Ne ba te be ta hono dala. Ma go te la kwe wa ne ma go ta wa so la fene we ne chi dare. O yi ma go ta la so la. O mi chi. Muna ma foi ki to do an fe. An ani ye an fe tu. Ça va. Ça va. Ko be gan. Bashiti la gon. Ifadu. Babani. Bebe Bashito la ibadu. Iga foli fi fani be. Nga kana funyana. Kinni nyoga ko so kere fere ya me. Sundo be na dimi. Wa fune na foli amno ni masawo fe no. Ya me. Ta. Iga glito yera la ya me. Ta ga kula la. Dini ga ko ba sa. Dula ni dini. Ni mena fone fana mago tanti. Au sigia baba onye fie surtout gogo ere. Gogo ni sna adam na ne. Hey. Binta. O di bashiti la. Bashfete. Yara dum. Ambe. Bashiti la wan. Malata. Da terum sodum. Abi bashifeta la. Bashtala wan. Wallahi bashi. Yara famaire. Mere amblaw. Wala bi to. Eterum so ka konyo wati. Sanga ni wakati etmeso. Na sisa ngoni antiere. Wala kuri ga chansa wan. Sumba akadiye katabola. Comme c'est ga chia to di. Fugi terum so bla. Le flena. Me ikanga fuli foi. Bashita. No. Ne rap mako bi la ko. Okadi. Le. Na barako do. Binta. Barako fore kare ko nay wa. Ibe soroso. Amo kuma ke. Problem foi tara. Ne ala sona. Ne be na folo. Misra wo kambe wala. No gon me mindo. Ninche ente klanena. Gogo kono. Gogo ya takesa. Gogo ebi jien fembe nyana ni nchoko ina fu here. Ni mesega ne tu kataka ne tu. Abi barala. Abi war sora here. Abi sa here ko. Abi sa ka dima ya ko. Konne ni obebe. Isiya meni nanya sani nganadu baradola. Bara jen film so baragala di kaduyo. Esigile no so na jen film fe sora bi to di esigile me. Ne ba deme ka nyini ni no kera. Abi nyini ba be flie ko jalanga. Pogo e ma foshi ala folo. Nse. Ne ba uti yera. Kore ga tama. Ne ku ye chide plan ta ko ne maka bolelu. Nyame ko me kla. Kori fate no. Aya bo. Fine ko me kla ko mi sera la na. Est-ce que ni tagali to shino la? Parce que ni mo na na soro ne bi ni fi ko war mi na o benga mo leire. Ube meta san basa era de mo blaga. Akai meta ka san. No wante fe mo gata ni soro ni mo waru. Oui, rentrez. Ancle. Hey. Ça va? Linda. Ça va. Ko di bashiti la. Bashfete. Alhamdulillah. Yara dum. Isigige.
Kodi baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. E yɛrɛ dun baasi t'i la kɔni. An bɛ yan. Ala tan. I tun y'an bila dɔrɔn de. Walayi ne ma f'i ye n ko kow ka ca. Nka a bɛ ɲa. Ni Ala sɔnna. Dɔ di? Fɔlenkɔrɔ fɛ dama o don n'a ye ɲɔgɔn ye. An ka baarako la i ko kare kɔnɔ kuma tɛ. O de la bi n bɛ yan. Tiɲɛ don nka e tun mago bɛ baara sugu jumɛn na? Kelen diplôme jumɛn b'i bolo yaasa ka baara kɛ? Ne mana baara min sɔrɔ yɔrɔ la bonya ni karama kɔnɔ defu ni bagi dɔrɔn de bɛ ne bolo. A ka di n ye n sigilen ka bɔ quoi. I b'a dɔn i sigilen don tan cɛ tɛ ka sɔrɔ baara tɛ ka sɔrɔ. I b'a lajɛ de sisan komi baarako ka teli ka tɛmɛ san cɛ ko kan. Ne dun b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka ne dɛmɛ baarako la o ye e de ye. Ɲɔgɔn muso ɲuman baw ko cɛ tɛ ka sɔrɔ a fɔ i bɛ ɲɛna olu la. Taa ka lamɔ. O tɛ baasi ye mais hakili to baarako in yɔrɔ la. N'a ma ɲɛ defu ni bagi b'i bolo o b'a yira i bɛ se ka baara kɛ ne yɛrɛ ka yɔrɔ la. Donc o ye si bi ne y'a tunu minɛn kɔnɔ. Ne ka baara yɔrɔ ne fɛ o ye fɛnɛ ka baara yɔrɔ ye. I b'i ka papiyew fara ɲɔgɔn kan sini bɛɛ i bɛ taa di secrétaire ma i b'a fɔ a ye ka d'a kan ko ne de y'i bila ka na. Sinon yɛrɛ dɔn ça va. Ça va. I ka activité o. An bɛ yan. E yɛrɛ tɛ wagati bɛɛ i b'i ka woyo kɔnɔ ne tɛ baarakɛyɔrɔ la so. Hali i tɛ mɔgɔ invité ye. Binta n bɛ mɔgɔ invité nka ni ma ɲɛ n bɛ mɔgɔ invité n b'a kɛ n ka so kɔnɔ la. O kuma dɔw la kɛ ka to ka bɔ ka taa restaurant ninnu na ou bien ka taa yala fani dɔw fɛ mɔgɔ tɛ yɔrɔ min ka di ne ninnu walayi. N m'o kɛ koyi nka ni i terimuso de bɛ to ka to olu la. Ne terimuso ta yɔrɔ kɔni ne yɛrɛ de ko dɔn kɛ sabari e bɛ k'o ɲini ka taa min ne b'a dɔn o tɛ kojugu ye. Binta n'a ma ɲɛ k'e ye ne muso terimuso ye k'an b'olu fɛn ninnu dɔw bɔ an cɛ. Ne kɔni bolo o tɛ kojugu ye mɔgɔ ni i muso terimuso bɛ taa yɔrɔ bɛɛ o kɔni bolo olu tɛ kojugu ye a jateminɛ sa. Binta olu fɛn ninnu olu tɛ ne fɛla ye bari e ni ne ka yala ne b'a dɔn laban ye ko wɛrɛ e b'a dɔn ne terimuso bɔra o kalama e ni ne fila si tɛn'o fiyɛ ka fɔlɔ o la. Ne terimuso bɛ bɔ o kalama cogo di ou bien e de bɛna i sigi e bɛ ko minnu kɛ e de bɛ n'i sigi k'o ɲɛfɔ o ɲɛna aw ka salon kɔnɔ e ni ne bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ ka sɔrɔ o ma bɔ o kalama ou bien o ye ko gɛlɛn de ye o jateminɛ dɔrɔn. Binta yanni ko in a bɛ k'an sɛgɛn. Sabali kana siran sa e yɛrɛ b'a dɔn o bɛ e lafiya o i ni mɔgɔ ka bɔ wagati dɔw la k'i hakilina falen k'an kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka projet wɛrɛw sigi sen kan min tɛ baara dɔrɔn ye ou bien ne kɔni bolo olu tɛ kojugu ye. E yɛrɛ fɛ sisan n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ sigi sen kan i n'a fɔ i bɛ k'a fɔ cogo min dɛ e terimuso bɔlen nin kalama wali dɔ kɛlen ka e terimuso lasigi ka nin perewu bɛɛ yira a la. Ne terimuso tɛ da o la i b'a dɔn ne terimuso filɛ i b'a fɔ a ɲɛna a tɛ da la f'a k'a y'a ɲɛna ne dun b'a dɔn diɲɛ bɛ wuli a tɛ n'a ye ko e ni ne don ou bien e ni ne mana diɲɛ fɛn min kɛ e de bɛ tila ka na o fɔ ɲɛna ne n'i terimuso y'a kɛ tan y'a bɔ tan tɔ sabari i yɛrɛ fana sa depuis wagati jumɛn n y'a yirila sira sugu bɛɛ fɛ. Wa an t'olu ye koyi nka n y'i ka kɔrɔfɔ mɛn n bɛna hakili la miiri nka yann'o cɛ i b'a bila i kunna hali ni ne jɛra ni nin sariya 3 bɛ n bolo n tɛ wuli dɛ. I ni ne ka bɔ dun i mana fɛn o fɛn fɔ. Yala ni ne donna n ka so 20 heures i ka appel tɛ don o don i bɛ se k'o kɛ wa. A filanan n t'a fɛ e sen ka se n ka baarayɔrɔ la ko ka taa ɲini. A sabanan ni terimuso bɔra a kalama diɲɛ don o don ka d'a la ko y'an cɛ faralen. Sabari o dɔrɔn o ko 3 dɔrɔn o de bɛna e bali e ni ne ka bɔ a la i da ka sunɔgɔ i y'o fɛn o fɛn kɛ n t'i wele n'i donna i ka so n tɛ message ci ma wa n tɛ t'i ɲini i ka baarakɛyɔrɔ la wa fo ka taa diɲɛ wuli ne terimuso tɛna bɔ a kalama ko ne ni e bɛ bɔ. Ok ni i sɔnn'o ma ka ban baasi t'a la. Problème t'a la n y'a mɛn.
Donc a mi ko ngani. Oh, no na folo. Aya, ya kili to ga folo na. English, they love me. Yuko, Jack de lamneli wa. Ibi kan fonte ga pumi fe. Ite do ina lafia. Won ma moni bi. Ite sabali yoro. Ishi. Nitaro ni fe gila ni kliflena. Ni mana kuma ife dre ba ke balawi, ba ke mamai. Ni muni kila. Ni fengile ta kwa na ga fa dilife. Iba soro ino barawure kaka. Ni e ko ko gella, ni ko ke balawi. Ne de la ga bangi mawa. Ite sabali. Ano ko ne be ya fa dilife. Ite wadan ta sunu. Warte mbulu. Yere ki occupé tempo sa ini teuna. Dokera wallahi. Dokera sa. Kori ni dune to musokura kula. Basi ni ke oke ka fa na sabi ba bema. Wani kuma na yara ba ke mana. Mon bébé Bita. Ni rien fa mun musokura kula. Mais ito de ni Bita jume folo. Wani ya kan muru wera de bi. Mais ni Bita jume folo re. Ne tere so Bita. Bita sona kan ngene la. C'est le jeu. Ya kana. Shirara. Vavena sisa wasoro iri suno wa beta kana wasoro iro al so mare na yini nyalke ngombi la we me amaso La re mo foi fa ko. chori tambe ibe fanga mun fam ko kula e mo we mina papa to bege kaka ibe fanga mun ko kula me ya pi una la so na wi ngani na ma fanga la to ya na ina na no ya na na foro furu ita kamu so furu kataga ko na di mu furu lento tanto ali yu ko te kile no para ko sanire Ito na nila po penke ito na yung puro ang katancha Marinya na male mina le ka wili aga no kumana na sona na mero Obijanire sinere tro ne me ko dem sam mire nyana to bire le vie kon me ga nyine ngal kedo Kadi, info, Doni, can maybe, sigara vesi. Ni uli. Ini kemana? Ini kemana gani? Wana kumisan baru de check. Coba dita. Oh mau, ina ceri di mana?
Kadi e kɔni b'a cɛ jugu dɔn kɔni. M'o dɔn kɛ. Wa a bɔra an jigi kɔrɔ. Cogo di tan? Kadi i bɛ ne terimuso Binta dɔn. M'o dɔn kɛ. An n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Binta? Binta sɔnna k'o kɛ. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ. Cogo di tan? E yɛrɛ bɛ ɲini mana ne faga ni tamana bɛɛ. Mɔgɔ teri salo. O t'i salo dɛ, mais i teri malo don. O y'i malo don. N ko n'i y'a ka téléphone lajɛ a bɛɛ ye mun bɛɛ bɛ Binta. U ka message o, appel o, photo o, a tɛ se ka fɔ yɛrɛ. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ ye ne yɛrɛ de nɔ ye. Mun y'i bila o la? Don dɔ la ne ni Binta de bɛnna sira la. Ne de ka n cɛ ka kuma ta k'o fɔ Binta ɲɛna. Halisa an bɔra wariko kuma de la. N terimuso ko wariko kuma tɛ se ka fɔ sisan cɛ ninnu. Wa Binta o tɛ ne ta in ye dɛ. Parce que o ka ɲini ta n'o ka sɔrɔta bɛɛ bɛnnen don ne ni n ka denmisɛnninw la. Jasa. Depuis o don fo bi ne b'a jateminɛ Binta ka ɲininkali tɛ ban yan. Fo kɔfɛ ne nana n'o appel n'o ka message ye. Mɔgɔ tɛ da teri bɛɛ la bi. Bi teriya hali i gindo fɔbaga kana k'i teri bɛɛ. Kana da i teri bɛɛ la k'i kɔnɔ fa ye k'i gindo fɔ a ɲɛna. Bi teriya man di. Wa ni ne ye ne sɔrɔ dɛ. Terimu. Ne kun ma sigi n'a ye ko Binta bɛ nin kɛ ne la yɛrɛ. Bi teriya a kelen n'o di i b'a fɔ galadaga. Ne kɔni bɛ mun fiyɛ halisa i k'i janto i yɛrɛ la k'i ka kow kɛ cogo dɔn. I k'a di Ala ma n'Ala sɔnna a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. N terimuso kana da mɔgɔ si de la bi. Hali ne mun yɛrɛ filɛ nin ye ka kuma i fɛ kana da ne yɛrɛ la. Bi mɔgɔya man di. Bi mɔgɔya man ɲi. Bi mɔgɔya kelen don ɲuman fɔ n ɲɛna juguman fɔ n kɔfɛ. N'i y'o dɔn mɔgɔya la i sen ta yɔrɔ, i sen bila yɔrɔ, i tulo da yɔrɔ, kunkolo da yɔrɔ, i ka lajɛli yɔrɔ, i ka kow kɛcogo i b'a faamuya ka sɔrɔ mɔgɔ m'i ladi. N kɔni bɛ mun f'i ɲɛna halisa i k'i hakili to i yɛrɛ la k'i ka kow kɛcogoya dɔn. Binta ye nin mun kɛ ni hɔrɔnkolenya de. Halisa i hakili to n ka kumakan na dɛ. Kana da mɔgɔ la k'i gindo la kuma fɔ. Kana da mɔgɔ la k'i tɔgɔ kuma f'a ɲɛna. Ne mun yɛrɛ filɛ kana da ne la. Hali kana da i yɛrɛ bakun na. Binta filɛ ka nin mun k'e la. Ni ɲɔgɔn caman de kɛra mɔgɔ wɛrɛw la. Foyi ma s'u ma danaya kɔ. N kɔni bɛ mun f'i ɲɛna halisa kana da mɔgɔ la k'i kɔnɔ f'a ɲɛna kuma tɛ gindo la kumaw ma. N ye n ka kuma dɔ fɔ. Mais ne ka nin ko in nin bɛ kɛ ladilikan ye muso tɔw ma. Binta ye min kɛ ne la Ala k'a sara ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ nin ɲɔgɔn k'a la min bɛ juguya ni ne ta yɛrɛ ye. Ne kɔni ne tɛ se ka foyi de kɛ Binta la mais Ala b'a sara n'a ye. N terimuso o kɛra depuis don min i ye Binta ka kuma fɔ ne ɲɛna i m'a ye ne kunkolo ma sɔn Binta ye kelen. Fila n ye Binta ka kuma n y'a lagosi. Hali ni ye Binta ye i b'a dɔn Binta tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Mais ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna an cɛ i k'i hakili to a la. I hakili to a la. Binta ka nin ko in a kana a fɔ k'i b'i bolo jigin a ko la. Halisa an cɛ a minɛ ka ɲɛ. A mana gɛlɛya cogo cogo gɛlɛya laban nɔgɔya b'a kɔnɔ. An cɛ ka n'i ɲɛ kuma kɔrɔ kana dimi a kɔrɔ a minɛ i b'a fɔ i b'a minɛ cogo min na kɔrɔlen. I k'i hakili to i ka kow la tuguni k'i hakili to i ka kuma fɔta ani ka kɛwalew la. An bɛ mun kɔni fɔ ani ne yɛrɛ bɛ mun ɲini Ala fɛ Ala ka jisuma k'a kɛ nin. N'i y'a mɛn walayi e yɛrɛ ka nin conseil min filɛ walayi a b'i sigi yɛrɛ yɛrɛ la mais n y'a faamu n'Ala sɔnna. Terimuso ne bɛ siran ɲini. Kelen walayi est ce que an ka bɔ dɔɔni kɛ sa. N bɛna sini. N'Ala sɔnna o bɛ diya n ye. K'an bɛn o la. Na a t'i bila da la. Terimuso a ka ɲi sa. O ye k'an bɛn o la yan. Ne kuma segin n'a ye ko Binta bɛ nin kɛ ne la koyi mais a bɛ ɲa n y'a di Ala ma.
Oh, nega cɛ filɛ sa. Ne ka cɛ ka cɛ. Déplacement tɛ. A bɛɛ kɛ yan wa. Nega cɛ ka madame kura filɛ nin ye. Wow. Kan jumɛn bɛ yen? N'o bɛ tɔgɔ? Cɛ bamu ye. Ka na ye wo. Bɛɛ b'a dɔn ni san na don togo la kɔni, non kelen n'o dɛ. I tɛ jɔn ka sɛ labɔ ka na. Non n ka cɛ a ka ɲi a ma se ka sɛ la, n bɛ fɛ ka n ka sanpa yɛrɛ de kɛ. Mais sur le temps cɛ, aw jɔ an bɛ to boutique la ka bɔ sisan. O b'a to yen ka cɛ. Bamu ye. Ami, i fɛn kɛ. Kan jumɛn bɛ yen? E bɛ kasi jumɛn na? Kasi. Est-ce que n bɛ se ka numéro sɔrɔ? Amishka. N'a enregistré. Sira ɲɛnama dɔ kɔnɔ. Wala ɲɛnama bɛ. Cɛ kan turu mɔgɔ m'o f'i ye fɔlɔ yɛrɛ. Mɔgɔw y'a fɔ n ye. Non, cɛ kan yɛrɛ. Aw kana ne filate sa. Cɛ k'i filate cogo di? I lajɛ dɔrɔn. Sabali sa. Mais i lajɛ dɔrɔn. I cɛ kan ɲi. I jɛlen don. Charme desani Allah. A kana na maloya sa. Non, n tɛ k'i lamaloya, n tɛ k'i lamaloya. An tile. Papa, an tile. Ko ni baasi tɛ la? Baasi bɛ na dɛ. A dun kɛra di? O kuma ne nakun ye terimuso ka ko de e fɛ yan. Ne terimuso ye mun de k'i la diɲɛ sosigi la n'i kelen don k'i ɲɛ kana k'a ye. Terimuso ma foyi den kelen kɛ ne la. Yala a fɛ ɲɛna ko ne ye ko dɔ de k'a la wa? E dun kelen don ka ne terimuso n'a den k'i kɔ don la ka kɛ i b'a fɔ ne y'a sɔrɔ mɔgɔ t'u kɔ. Ni adamaden tɔgɔ jugu n'a y'i tɔgɔ ɲuman kɔ a ka gɛlɛn dɛ. E nana ne sɔrɔ n ka so de kɔnɔ sisan. E ko ne ye kɔ dɔn olu la tuguni. I ma dɔn nin ye baara ye sa. Ne cɛ ne bɛ mun f'i ɲɛna. Furu tɛ gulokiba ye ko n y'a dun ni n sɛgɛnna n b'a bɔ k'a bila. Muso in ye e dɔn a kɛr'i fɛ a kɛr'i somɔgɔw fɛ ka k'i teriw fɛ ka k'i balimaw fɛ. E ma se k'i ɲɛ tana kɛ mɔgɔ wɛrɛ fo o muso kelen. I t'a lajɛ i ka muso to a kunna suma kɔrɔ. I tɛ muso to a danbe la dɔɔni. A ye mun k'i la diɲɛ sosigi la. I tɛ mɛlɛkɛni ninnu minnu filɛ n'u b'a bolo i t'u lajɛ. Diɲɛ kɔnɔ fɛn mana k'i kun cogo cogo i mana kɛ fɛntigi ye cogo cogo i b'a bila i kunna muso in bɛ ta don min e fɛ a bɛ ta k'i to sabula mun na a taara k'i to cogo min e b'a dɔn. Ne b'a dɔn muso in b'a dɔn wa Ala b'a dɔn i yɛrɛ somɔgɔw b'a dɔn. N bɛ mun f'i ɲɛna muso min filɛ nin y'i bolo i tɛ muso in dɔn dɛ. Wa n b'a f'i ɲɛna n'i ye muso in to yen don o don n'a y'a kɔrɔ i la ni fɛn min yeli la ni tɛ fɛn min la n'a ma kɛ i bɛ si i b'a bɔ ne bolo kɔnɔ yan. I ka nin kuma in bɛɛ ni nin bɛɛ laɲini fɔ ne b'a dɔn Gogo de bɛ nin kuma in bɛɛ f'i ye nka nin tɛ baasi ye fɛn tɛ ne ni Gogo cɛ nka ni Gogo y'a fɔ maaw ye ko ne de kɛlen don ka ko dɔ don an cɛ walima ko mankan de b'a ni ne cɛ. Gogo ma kɛ nasɔngɔ bɔla ye ne ka bɔ ka taa ɲɛɲini n'i ko ko n ka n'o fɛnɛ kɛ i b'a dɔn o kɔni tɛ ko bɛn ta ye sa nka Gogo ka ko a bɛ ka dama tɛmɛ i b'a f'i terimuso ye ko ne ko k'a k'a labɛn n'Ala ma baasi kɛ kalo kura a dɔgɔmuso bɛ don ne bɛ na. N nana dɔnbali na i bɛ dɔ wɛrɛ la wuli Gogo ko in tɛ yan an fɛnɛ b'an sigi k'o lajɛ dɔgɔmuso in tɛ don yan n'a donna yan don o don fo ne su sinon bilayi ne teri a tɛ malo abada ne ɲɛna yan fo ne su. Ami kɔni ne m'a mɛn. Ayi ma. Cɛ ka cɛ est-ce que ne ni mamuso sanpa se ka sanpa dɔ kɛ. Walayi fo k'a dama kɛ. An kana taa. An b'a kɛ ten. Allo? Cɛ ko tɛ k'a dɔn i ni ne de bɛ kuma la. Bɔgɔrama ye cogoya min na sisan n'a y'i bila dɔrɔn i bɛ s'i minɛ. Ok, fo k'a.
À plus. Yang moto yɔrɔ de la ni baara yɔrɔ tɛ wa. O fana yɔrɔ dɔ de don. Baasi foyi t'u la. Binta ni. Jɔn. Binta ni. Ne m'a fɔ k'i ka fara ka bɔ Binta la wa. Ne m'a fɔ k'i ka Binta to yen. Mun de b'i bila denni kɔ tantɔ cu la dɛ. I t'a to a ka lafiya wa. Binta dɔrɔn de ye muso ye dugu in na. N'i bɛ bila a la tentɔ kɛlɛ. A ye mun k'i la? Ne bɛ min f'i ɲɛna. F'i k'a dɔn k'a fɔ bi bi in na Binta bɛ min sɔrɔ kɛnɛ ma. O ye Binta garisɛgɛ ye. E ka nin furu in kɔnɔ ne fana bɛ ka tɔɔrɔ ni degun ɲani fɛn fɛn sɔrɔ. O ye ne fana niyɔrɔ ye. Mais Binta fo Binta k'a dɔn k'a fɔ. A bɛ ka fɛn min kɛ ne la. Mɔgɔ wɛrɛ b'a sara la. Fo n'a ma furu ka don. Hali n'a a bɛ sara la. N'i ka kɔrɔfɔ la. N bɛ taa. E na ta kɛ. Ni mi I jɔyɔrɔ ɲa. Ni maa wɛrɛ y'o ta o digi b'u I la. Ni wole ka baasi tɛ I cɛ ka ko de don Sabali. awɔ A ye mun kɛ? bi ne de taara Fi fɛ yen ka taa sabali lasigi ka kuma n'a ye sabali ye ko kɛ ne la ka kuma da ne tulo kan ko o dɔrɔn tɛ dɛ ko wa ko n k'a f'i ɲɛna kalo kura k'i dɔgɔmuso bɛ don a ma da o dɔrɔn ma ka tila fɛnɛ Kalo kura a dɔgɔmuso bɛ don. Ne bɛ na. nin ma se ka kun golo fɛ Kadi. E ka sabali e kana ti. E yɛrɛ ko ne ma ko furu de don. Ko n ka n dusu don. Donc ne tɛ fɛ e ka dimi. An ka nin ko le ji ɲɛma jɔlen. O de ka di ne. min kɔni ye teriya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ Binta ka nin furuko kuma min n'a fɔlen filɛ ne bɛ mun kɛ ne b'a dɔn Binta bɛ na ko y'a ɲɛ la nin furu in kɔnɔ an k'an sigi k'a lajɛ E bɛna mun de kɛ? an ka nin ko in ka ɲi ta N y'a faamu. E ko da ma dɔ I b'a na ne bɛ. Ayi ne ko ne bɛ taa so nɔ. Cɔnɔ tɛ ka n tiɲɛ ye. Ne dabali tɛ ban mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ. Cogo di da? Wala jogo sugu bɛɛ bɛ nin na. Jogo sugu jumɛn fɔlɔ? O don o la jaba tuyana. Awɔ. A jalen de don. Bon banajuguba dɔ fana b'a la. Sopisi bɛ na I b'a kalama. Ni sopisi tɛ na san pɛrɛn ka faga. A dun m'o fɔ ne ye. Bon o b'a la dɛ. A b'o traitement na o ma ban yɛrɛ fɔlɔ. M'o fɔ I me fie dɛ. Naamu. Wala. Sinon kɔni ɲɛ b'a la kɔni n ye muso sugu min ye kɔni. Ɲɛri jumɛn ye tan fɔlɔ? Ami, e ma fɛn min na taa so de ya? Umaru ja bana b'e la ko sopisi. Et puis moto min tuyɛna a fɛ i y'a moto suɲɛ fɔlɔ. Jɔn bɛ fɛ yen. Jɔn y'a ɲɛfɔ ne ni jɔn jɔlen? Bamuke, janfa. Cɛ kɛ y'an ka gɛrɛ ma sa. A fɔ dɔrɔn ɲɛ bɛ muso la. Mɛ ka nkalon fɛn ta ka da n na. Sopisi, moto zo ni. I bɛ nafa jumɛn ɲɛ ye n ka cɛ? Cɛ bango san janfa ye sa. Mɛ a bi kunna nin tɛna se ne ka teri a cɛ. Mɛ cɛmuso ma ɲi. Muso ka bɛ tɛgɛ fanga ni janfa. Ka nkalon sugu bɛɛ ta ka da n na. N ye mun kɛ n ma mun kɛ k'a bɛɛ ta ka da n na. Soninko galo, banago galo. Mɔgɔ san jara I y'an bolo ɲɔgɔn cogo di sa? Mɛ bamuke k'i biri teriya ma fɔ dɛ. Mɛ e tɛ. Ne mun na an muso yɛrɛ la a bɛ ne de la. Ne fɛn b'a mun kɛ deuxième fois ne ye mun dɔn. Diɲɛ adamaden bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ surugu ye a tɔ ye an ka sen naani de bɔ ɲɛnamaya ni saya furancɛ a b'i n'a fɔ nu ni da
kuma kote ya kɔrɔ de ko don ni hakilima ye fɛn datugu hakilima wɛrɛ de b'a dayɛlɛ mun ka gɛlɛn diɲɛ na o ye hɔrɔnya ye cɛw cɛ y'a ka hɔrɔnya kalifa i la kana sɔn a bada o ka jigina yɔrɔ sɔrɔ i la cɛw tɛ dari la ka tugu i kɔ tɛnɛya ka gɛlɛ janfan ma janfan wulama mɔgɔ janfan ni n ko k'u bɛ janfa kɛ ni ye miiri danbe la ni ye miiri bɔkolo la ka miiri n ka tabiya la ka miiri n ka hɔrɔnya na n tɛ se ka janfa kɛ kabini wulama mɔgɔ janfa wa ni ye ne janfa ka ban n bɛ n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ ni diɲɛ ni lahara de don ni ɲɔgɔn cɛ. balimakɛ balimamuso kungo de tun ne kan mariage denwuli wala ɲɔgɔn caman e mago bɛ décoration cɛɲuman de la maa min b'a ka baara dɔn o décoration ye tiɲɛ nka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ka sira ka yɛlɛ trône sanfɛ jate décor ka baara don k'i ka mobili décorer k'a ɲɛ fo maaw tɛmɛtɔ ka signaler k'a bɔ mobili tɔw la e ka nin numéro in wele dɔrɔn jate décor ko k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ fantan faama ka bɛɛ damakɛɲa décoration ko sira fɛ wa i ma ɲinɛ dɛ u ye location fɛnɛ farikolo da la e maa min mago bɛ basi chaise a n'a ɲɔgɔn caman jiw gâteau anniversaire la jate décor wele dɔrɔn u nakun de don tilala tuguni ni ka cadeau spécial ta ka k'u ka client ye ko numéro min bɛ kɛ sababu ye k'u wele marché la numéro in bɛ appel min kɛ a crédit ɲɔgɔn 2 bɛ tila ka lasegin u kun ko jate décor ko k'ale nakun tɛ foyi ye yaasa ka client lafiya décoration ko ani location ko la an ta ɲɔgɔn fɛ u bɛ galon kɔrɔbɔ ja aw ni an ka taa kɔrɔbɔ jate décor sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ bamakɔ kura ma balimakaw kɛrɛfɛla la numéro min filɛ dugumala la ni déplacement ka gɛlɛn ma ni numéro wele dɔrɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na a bi sɔrɔ f'i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko ciden bɛ maa min bolo o ye tagama bɔlen ye ma